Alvin ga dugun sigira. Ngana tasu meta bomba la kan. Nago. Munebe. Toli. Ota nyati yara la. Mumena. Est-ce que ebi yara la je follow? Mais munebe ni la. Ne fini don ya. Hein? Et puis ego kebe kata yoro jime. Me kata mbala jana. Ne I bala je fini ne. Fini te. Kadi. Fini ite boni ni ebi. Alvin ne be boni fini. Esi kana fini sanga dini mo ko ne to do. E ma sa doni ne kama. Ni ya sama do ne ke. Kadi kana nan dusu labo. Nte mona mana kola de kana nan dusu labo. Ngi matani fini fali. Alvin ne teta fini mbo. Ifi jone ka kuma kelen fini na. Depuis yi ga flana ko damne. Ne kumulo de chauffer de damne rebolo. Esi gibe ga famwa. Ite pression mi sigi muso flana ka kana fo kibe no go sigi ka. Kadi mune flana ko kere asisa. Et puis ne re jatemina do de ke quoi. Depuis ne flana ko inke comportement bébé ga falen quoi. Ya quoi? Hein? Mune bi. Ta fini falen kabini nyabila. Alvin ne be ga tam bala jenete na fini bo, me ga tani fini ni. Okay. Ni ere ne furu. Ou bien ni nere e furu. Ne e muso e ka bo. Alvin ne fini ndunga banete na fali. Hein? Nema kana d'ailleurs. N'importe quoi. Ma po ki kata fini bo bi ta ke mana kan foye. Ngwa ere yere furu. Mana kuyi. Vivi, ibara kun kadinye ka kuma do fiya. Parce qu'à un niveau muna ne kelno ka fendo famu ga ite se ka famu ne. Kumu kera nga kele sababu yi, anga furugu sababu yi. No bora denina amnata to koy. Suko ni duguje cɛ kana don so kɔnɔ ka n'i kɛnɛ kan k'ale bɛ ne fɛ k'ale bɛ ne dɔn ko ne y'ale trahi patati patata n y'a essayer k'a f'i ye ka dɛsɛ n bɛ n kali i ye de a ka di i ye n ka n kali fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ na n bɛ n kali ye o la nin denni ne tɛ n denni dɔn n y'a kɛ cogoya bɛɛ ka denni in ɲini k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na fo bi n tɛ ka se ka denni in ye ka jiri la ko n tɛ denni in dɔn denni in nkalon ne ta ka da n na ne filɛ nin ye ne ye hɔrɔn de Fifi. Est-ce que ka famu lɛgɛ sa ne ye hɔrɔn de ni ne donn'i ka ko la non jafa ko t'a la k'i ne to ɲɔgɔn fɛ ne ni mɔgɔ si ma kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu donc ne de y'a f'i ye hali bi n'i labɛnnen don n'i bɔra Monsieur Jabi ka furu la ne bɛ se k'i ta furu la parce que an ka service in kɔnɔ sisan agence in na a responsabilité kilan bɛɛ bɛ ne de bolo. Il y a femme n'a bila yɔrɔ min na a bɛ ten tɔ de donc maintenant ça va un peu n'i ko k'i bɛ bɔ Jabi ka furu la hali bi moi je vais te prendre je vais te marier. Ne ko Karim i bɛ tiɲɛ dɔn wa? O de kama mɔgɔw b'a fɔ ni mɔgɔ tilennen n'o ye n'a sɔrɔ a tigi tilennen t'i ye don na Ala b'a kɔ bila tiɲɛ bɛ dɔn o de ka aide ne ta ye koyi. Ne wo foto ko dia. Et puis, faudrait que anga ko do tiens fo nyongo. Kadi ne di che wo be shi ne de kofe. Bi ta kofe ne te fe ka kuma do fie e ki pande ka kuma kan huna. No kera me sa nyongo na. Ine muni ya do en ala di che ne fini mun kan abo kenema. Fini be se ka don kai ali munu salongo na mais al niya ila gabudala ame sa nyongo na. Que ça soit clair. You crois maintenant? Fabila. Et puis, mais c'est qu'il faut fatiguer parce que ne rebe gadje là. Et mon mana ko etanto. Na fini na sugudo do ke be bono kenema.
n'importe quoi. C'est toi, nous, on a vrai. Ah, Kadi. Donc, il nana dumuni ne sigi ne kɔrɔ. Ouais, Congo dun. Ne ye n ka mariage ko kuma f'e ye. Muso filanan ta ko kuma f'e ye. O fɔ ni bi cɛ, e ni ne ma ji ka ɲɔgɔn tigɛ. O su ma k'o jugumajɛ o. E kana dumuni sigi ne kɔrɔ ko ne k'o dun. Mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ I ye fɛn dɔ kɛ nin na. Non, ça je mange pas. Non. Nin kɔnɔ ne ye denmisɛnnin de ye. La reine. Ça veut dire la reine, elle est la de quoi. Il va on est content trop. Il tient, il a charmant. On est éigné ou comme le voilà. Ça lui fait des voilà quoi. Il va me la gagner gla. Nous m'a donné me la gagner un autre. Mais la reine, il va nous gagner konoka. Abisa bisa babo. Ne be poma boya. Ne te ne restaurant nous rodon. Mais pourquoi il est nous payons donc? Bon, voilà, n'est donc pour boire ta yala. Ouais. Ça fait meilleure famille. Et vous pouvez donc takata yala nous y voir. On est comme elle est donc. Mais j'espère que ça bien un cas que il y a les hackers qui tout malin dola. Il y a tout un peu. Quand il s'y yorola, yorom bi nabila lafia. Wa ibzangor ni sigilen do ibai sari ibi nyina iga degun chaman ko I hakili ti ta fuila I kunkolo bi lafiya e mai e bilama yɛrɛ kɔntalen de cogo min na fo ka ne fili ma e mɔgɔ min na ya ka kɔrɔ k'i sigi k'i ɲɛ kumu sari ne tora k'i lajɛ nin cogo la nin de ka di n ye quoi toujours to ka nisɔndiya ka d'a ka cɛɲa min bɛ e la n'i y'o nisɔndiya fara I boloda la I b'a dɔn k'i ɲɔgɔn tɛ yan sisan an ye photo minnu ta yen nɔ I b'i jija cogoya bɛɛ lajɛlen la mɔgɔ si kana photo ninnu y'i kun n b'o kelen kɔni gɛlɛya ma I gɛlɛya cogo bɛɛ la I ka photo ninnu dogo I ka téléphone kɔnɔ mɔgɔ ɲɛ kana dɔgɔ I b'o kɛ souvenir Mun la reine ka da kun caman kan e b'a dɔn ne de ye n ka baarayɔrɔ chef ye bɛɛ ka bonya bɛ ne kan o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ne furulen fana don o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen e ye ne ka baarayɔrɔ secrétaire de ye bon n'a yera ko ne ni e de bɛ ka to ka sorties kɛ vraiment I b'a ye a maloya ka bon ko cɛ ɲumanba tɛ quoi an ka to ka ko dɔ kɛ lusi la sutura la o de ka ɲi an fila bɛɛ ma ne kɔni photo juguman ye o ni kɔni ko mɔgɔ min ka di ye kɔni I ne ka photo kɔni dogo tɛ o bɛ sisan e m'a faamu sa e k'a ta I k'a da I ɲɛkɔrɔba nin n bɛna misali ma surumani dɔ d'i ma n'a sɔrɔ la sisan e tun ye ne furumuso I n'a fɔ Fifi ye ne furumuso ye cogo min na par exemple ne ni Fifi ka bɔ ka taa sortie kɛ ale k'o photo ye kun e k'o photo ye Fifi kun est-ce que a tun bɛ diya I ye wa e t'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ diya ye muso ye ka bɔ ni ne ya jaabi ne t'o fan fila ni wuluya ninnu na dɛ n'i tɛ ne fɛ dɔrɔn a fɔ ne ɲɛna la reine ko fan fila ni wuluya wa Aïssa I b'a dɔn la reine ne tora k'o f'i ɲɛna ni ne bɛ kuma la wa I b'a dɔn min ka di ne ye tiɲɛ don ne b'i fɛ dɛ mais dan k'i ka kuma o la sa hali ni e tɛ ne bonya I b'a ye mɔgɔw bɛ ne bonya cogo min I yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la tiɲɛ don I ka di ne ye mais ne ye mɔgɔba de ye dɛ e fan fila wulunin n ko bɛ fɔ denmisɛnnin de ma Aïssa kana to ka nin ɲɔgɔnna min fɔ olu man di ne sa Dawuli wali di flewe bana fusayara Allah fo ka ɲinɛ tu donna o don o ja bana tɛ kun e la tantɔ ni
M'a dɔn ko ni kun bɛ k'an ka ɲuman ani ka juguman de compter Munna? kɔnɔdimi A ye fɛ k'i ta tɔ tunu wa? ni karamɔgɔ tɛ ɲɛ a ka ko ma bon ma nka ka nin fura in ɲɛna ma dɛ A ye dimi bɛɛ ban pewu. non a y'a fɔ togo o togo ne y'a kɛ ten tɔ de non a kɛra ko mun bɛ kɛ nkalon de tigɛ Nin diyara ne ye sa. Hamɛdi i yɛrɛ i ni ka saki bɛ ɲɔgɔn na i bɛna taa Wale tɛ dɛ. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan dusukasi dɔ bɛ ne kan. Ni ne ma to ka bɔ ka taa n kunkolo lafiya ne tɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ni ne ye Alvin de ye ɲɛkisɛ 2 la a bɛ kɛ i b'a fɔ k'i ye doni de ta ka sigi ne kunna ni ma bɔ ka taa n ka so ni n dɔgɔnin ni n fakɛ ni n ba ka baro kɛ a bɛ digi n na olu dɔrɔn de bɛ ne ɲɛnajɛ sisan. I cɛ ye i dusu ka kasi Alvin ka muso ta 2nan ko kuma in. I ye n wele k'a fɔ ye cɛbakɔrɔ tɛ nin ko in bɛ ka min da ne dusukun kan Ala de b'a dɔn. ne ba ne mun f'i ɲɛna jɔn de bɛ e muso ɲuman dagabana cɛ ɲuman sarama nin ne sabali le ka e to yen ka taa muso 2nan ta cɛbakɔrɔ tɛ miiri cɛbakɔrɔ ɲɔgɔnna jahili tɛ cɛ ye nɔnsi de o a bɛ yɛlɛma ne kɔni bɛ mun fɛ n'i bɛ fɛ ka lafiya diɲɛ kɔnɔ ni Alvin ye fɛn o fɛn fɔ to yen n bɛ mun fɔ se bɛ n ye wa n bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ n'a y'a ta n'a ye mun kala ani e bɛ togoya min na a bɛna dɔn an t'a to Ala bolo sa. maa bɛ jɛgɛ jan ji la ayi mɔgɔ tɛ jɛgɛ bu kɔnɔ ji la n'i ye jɛgɛ san ji la a bɛ k'i yɛrɛ la walayi ne ko na ne fɛ ko bɛna baro kɛ an tɛ taa n k'i bila siɲɛ kelen ayi musokɔnɔma bɛ se yalaba in na wa n senw bɛɛ fununen o kɔni na sisan i bɛ don so kɔnɔ i bɛ t'i reposer ni dɔɔnin kɛra i bɛ bɔ i bɛ taa so komi dagabana yɛrɛ sigilen b'a ka telefɔni kɛ i n'a tɛna 2 baro a bɛ so kɔnɔ yen komi wariko ci dɔ bɛ ne n'a cɛ laala n'an ka wari sɔrɔ bi n'aw ɲana la o de don a tɛgɛ bɛ kɛ sɛko fara depuis 2nan ta ko kuma in fɔra a tɛgɛ jalen don ne ta bi de bɛ ne da dɔn o kɔni ye cɛ i teliya ka na o kuma an b'a kɛ kɔfɛ fitiri ka n'i sɔrɔ n'i b'a dɔn fitiri tɛna ne sɔrɔ yan ne ba t'i ka baro la sa n bɛ taa n ka ci la o de bɛ n hakili lafiya k'an bɛn o la mon bébé voilà ça va ça va a bɛ cogo di cɛ ni jungani yɛrɛ ça va alayi i ɲɛnafin bɛ yen nɔ ne bɛ yen dɔrɔn ne tɛ lafiya ta santé ça va non ça va i kun ko kɔnɔdimi c'est bon et puis Kadi kun ko n ma ko a kun kan ka t'i ka fura dɔ minɛ j'espère que ça va sera ka fura in ɲɛna ne ma yɛrɛ depuis ne ye fura in sɔrɔ ne lafiyara ok non diyara n ye trop je suis vraiment ravi merci Hamɛdi ça va ouais je suis là comme d'habitude i yɛrɛ i famana ma dɛ semaine kelen i den ba i tɛ t'o lajɛ non n jo t'a la vraiment n jo t'a la mais i b'a dɔn Walette moi j'aimerais que i ka nali nɛmɛ yan dɔɔnin quoi parce que i terimuso tile 2nan n tɛ k'a faamuya quoi n tɛ k'a faamuya a donni bɛ ɲɛɲini dɔw la tile 2nan donc n t'a fɛ a ka bɔ ko ninnu kalama quoi t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ k'an faamuya Alvin e kɔni b'a dɔn ne ye mun fɔ de bɛ kɛ voilà furumuso ɲuman bɛ tugu a furukɛ ɲuman dɔ la kan de kɔ non c'est-à-dire ni ne ka ko diya n ye quoi et puis kun min na n ye nin kuma fɔ parce que n tɛ fɛ Kadi k'a mɛn da wɛrɛ la ko n bɛna e de kɛ 2nan ye quoi c'est-à-dire n bɛ fɛ k'a to masaw yɛrɛ de ka bolo kan parce que olu ye maakɔrɔbaw ye olu bɛ se ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na cogoya nasuguya dɔw la quoi i m'a ye donc ne e tora ka na c'est pas je la vois ne yɛrɛ ka kuma tɛ ne yɛrɛ kun bɛ n'a f'a ɲɛna ne bɛ fɛ ka muso non kana n'a fɔ n'a f'i ye cogo min na o dɔrɔn de don donc an ka to maakɔrɔ ninnu ka bolo kan n'olu y'a bila yɔrɔ min na parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ 2 hakili 2 donc olu ka dɔnta fɛnɛ ka bon ni an ka dɔnta ye i y'a faamuya ne yɛrɛ kun ka kuma nin f'i ye a bɛ sɔn ka diya i ye dɛ kuma wɛrɛ tɛ i t'a fɔ ne bɛ taga n ka ci la ci wɛrɛ bɛ baara yɔrɔ la ayi ci yɔrɔ tɛ baara yɔrɔ la sɛgɛnnen don ne bɛ taa reposer kuma caman b'a nɛgɛ tɛnɛ e fɛ ka taa so de yan d'accord problème t'a la i muso dun ne tɛ k'a ye dɛ
ne muso kɔni mɔgɔ t'o ta ɲɛ koyi furumuso yɛrɛ ka ala minɛ ka wuli ka bin furucɛ fɛ yen ko ale bɛ t'u ka duba la ko muso dɔ kɔnɔma don ko ale bɛ t'o kɔrɔ ko f'o ka jigin k'i ka furuso ci kɛ ka tila ka t'i faso ka baara kɛ a fɔ furumuso ɲɛnama jumɛn bɛ sɔn nin ma walahi laara nin dɛ i b'a dɔn ne ni e tun ma bɔ bi tɔ foyi tun tɛ ne na bilen a bɛ kalo joli bɔ sisan ne ni Fifi ti bɔ a ti kumakan duman fɔ n ye wa n mago bɛ fɛn o fɛn na ne tɛ k'a si sɔrɔ o de kama Fifi tɔgɔla kuma mana fɔ kuma dɔ la ne bɛ énervé quoi bon ne ye e min fana ye sisan pour que ne ni e ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n bɛ fɛ ka ko ɲɛnamaw k'i ye k'i tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la fɛn minnu ka di ye diɲɛlatigɛ la k'olu kɛ e ye mais e fana tɛ fɛ ka ne hakilinaw ɲini ka faamuya n kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn a ɲini ka ne hakilinaw dɔn o nafa ka bon i kan kosɛbɛ ka d'a kan ni mɔgɔ jarabila jarabibaatɔ ɲɛ tɛ foyi la a jarabi ɲɔgɔn kɔ o de la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi i kanu min bɛ ne na ala de b'a dɔn mais ni k'i bɛ taa so o tɛ baasi i bɛ se ka taa. e yɛrɛ kanu bɛ ne la koyi mɛ cɛ muso kelentigi ninnu ma k'o de jɛlen tɛ aw de don e yɛrɛ ka di ne ye o. Layɛrɛ nin. K'a di o de di n bɛ taga ni sera n b'i wele y'a mɛn. Baasi t'a la. K'an bɛn. Ala ka se ni ɲuman ye. Mɔgɔw ye nin kuma in fɔ dɛ ko ala ka cɛbakɔrɔ bɛɛ sɔn muso la muso min b'i faamu ko badi cɛ ka diɲɛlatigɛ alijinɛ k'o ye furumuso ɲuman de ye nka ala e kɔni ye ne sɔn muso min na nin ye hali lahara alijinɛ ne tɛ k'a sɔrɔ. O ye kuma jumɛn ye? Sisan Kihan fitiri tɛ ne sɔrɔ kɛnɛ ma fitiri mana surunya dɔrɔn ne bɛ boli ka dusu. Wow, Wallet, t'es sérieuse là? Eh tiens. Ah non, mais bien trop. C'est-à-dire, au cas voilà. Muso fana ne bɛ fɛ ka furu diɲɛ cɛ ma. Eh. Ko ka diɲɛ ko ne ninnu k'a ye. Effectivement. E ma dɔn ne bɛ diɲɛ ko ninnu dɔn. Effectivement. Ne muso fɔlɔ kun kɛra ne bɛ de kun bɛ lafiya. Non, kana na jɔrɔ et puis n y'a f'i ye cogo min na a bɛɛ ɲɛnabɔlen don quoi et puis ne sanfɛla mun jɔ a bɛna k'e de ta ye i y'a faamuya donc bi n bɛ fɛ ka du gestion yɛrɛ bɛɛ di e de ma donc e de b'i occuper du la i b'a kɛ tan i b'a c'est à dire e mana fɔ fɛn o fɛn o de bɛ kɛ quoi i y'a faamuya i terimuso kɔni ale dan y'a ka salon kɔnɔna ye. Parce que ne de b'a den wolo kɔni. Voilà, c'est ça. C'est pour cela que je t'aime. Ah, Wallet. An fi ne walayi fura in kɔni ɲɛna ne ma mɛ karamɔgɔ yɛrɛ ne kun bɛ wari d'a ma ma sɔn ko ni fura ɲɛna ma wagati min na n ye résultat ye ko ni n se kɛra ma ko n b'o d'a ma ne yɛrɛ ma fɛn d'a ma fɔlɔ. Ah ok o tɛ problème ye o donc n bɛ tila ka wari dɔ d'i ma j'espère que i ye dumuni kɛ kɔni. Kɔngɔba yɛrɛ bɛ ne na nin ye jumɛn de. Nin to yen dɛ i terimuso de nana ni sigi yan sisan ko n k'a don n ko non mɔgɔ b'a dɔn a ye fɛn mun kɛ nin na. On sait jamais. Voilà donc kana na maga nin na pâtisserie in filɛ nin an ka yɔrɔ kɔfɛ donc i bɛ se ka taa dumuni ta yen i b'a fɔ ko a bɔ ne ka fɛn na quoi caution na i y'a faamuya. An ka nin to yen yɛrɛ non c'est normal. C'est normal, o tɛ foyi ye. Chérie comme su bɛ ka ko n y'a f'i ye cogo min na n tɛ fɛ fitiri ka sɔrɔ kɛnɛ ma i m'a ye wa. Ok problème t'a la. n bɛ fɛ ka don joona. Ok bon i tɛ wari in minɛ i bɛ i ka passe ani karamɔgɔkɛ ka wari d'a ma n'a kɛra cogo min na. n bɛ passe yen nɔ bari karamɔgɔ. Voilà donc n t'a fɛ i ka mɛn yen i y'a faamuya. Voilà. Mais an bɛ ɲɔgɔn ye kɔni. Wallet mun ɲɔgɔn ye ko de bɛ yen. Mun ɲɔgɔn ye ko kɛra i kɔnɔma don an b'o ko la i bɛ ɲɔgɔn ye ko kuma la o ta ne bɛ ka kuma minnu fɛ e tɛ k'a mɛn yan n'i ka muso bɛ ko ɲɛɲiniw de la sa on sait jamais n'a sɔrɔ a ye caméra fɛnɛ don yan e kan ka jɔrɔ i t'a la sisan o ka fisa ni ɲɔgɔn ye i yɛrɛ ko nasugu dɔ dabila sa. Ne fana tora k'i ye kuma kelen ninnu ne bɛ dɔn den yɛrɛ bɛ ne lafiya. E ka nin bɛɛ to tantɔ dɔrɔn ne y'a f'i ye cogo min na a to ten i y'a faamuya. Kana i ɲɛ kɛ tantɔ sa Wallet. K'an bɛ o la. Ok k'an bɛ awɔ.
wallahi voilà bon ni muso ye muso mun m'a dɔn fɛn mun man di ye wa a b'a dɔn fɛn mun ka di ye a b'o kɛ mais au contraire de ka di ye ka di ne ma ka di yɛrɛ de ɲɔgɔn ye quoi wala tɛ filɛ nin a b'a dɔn pɛrɛ ka fitiri se k'i to kɛnɛma a man di ne ye mais ka di ta non f'i ka to ka kumaw de fɔ a ye f'i ka to k'a kɛ dɔnkili de non wala tɛ ni ba cɛ min furu wala i bɛ furu non ça hier tu marié. Oui, rentrez. Entrez. Oui, ça va? Oui, ça va. C'est bien. Il y en a un bel arrêt. Aminata John. Karim Aminata ça. Oh, ouais. Akili, c'est ça. Avec Voilà, tu te vois. Bashi Quantila. Voilà, Mais agara foma ide. agara clé. Mais ere kashinga mugo ka euro plan chugonna ina fo ni mugo le kelela. Avec turi, on a que tout. Mais kana toka foma ya mosa makele ngilo na toka na nga fla fo de kadi. No, don't so good. Umwa. Tara kana rawo. Kana fo yana re. Ure chen, yebe ga to wa wili ko to wa so. Ouais. Tara kana da wati ni bo already. Akam bal numéro tiga soro tuguni. Mais kila ka kana da numéro dima. OK, y a pas de souci. Abi no soro la. OK. Ile Karim famana. Wala ouais, ni Karim famana. D'accord. Comme au famana. Déjà ba era wuli droit kana wa fla. Todi. Nera président communication. Aïssa, mais déjà il n'en a pas. Il s'est grave fla fort. Aïssa, akena ça. Le wala le président bari. Ni afanya ça. Déjà il n'en a de kamana, n'est-ce pas? Bon déjà on tient là-bas. On si ini Karim ko nga siga fla fort ñoy. Ça dit baro. Akadine e de Karim fu muso quoi. Ya famia. On ba wuli quoi. Aïssa, kana na wuli sa idilla sa. Ata sama comme ça. Ba wuli sa bina na. Je ne sais pas comment je vais te dire, mais ça me commence qu'il n'est fini. Dans la vie, il y a toujours une circonstance. Je te demande, il y a dernière chance, il y a bien qualifié. Il te ni kuma sugu mais ne ka vie la tout, ne ka histoire la tout. K'a fɔ ko ne ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien muso dɔ ka na ko ne y'ale trahir ou bien k'a mɛn ko du genre ko ne ni dɔ yera yɔrɔ dɔ la. Jamais tu ne vas attendre ça encore. Il faut qu'il y ait seconde chance de donner moi et me pardonner. O de bɛ diya n ye kosɛbɛ. Et regarde-moi faire le reste. An ka danaya kun bɛ cogo min na an ka segin kura ye ten quoi. S'il te plaît, fais-moi confiance et donne-moi une seconde chance. No one yafari Karim. Ne yafale ni mere, mais ala ga yafambe ma. Voilà, on est pour faire un drôle. Jabi. Atake. Atina donga fakindi unyonga. Parce ne afa na ngole banga family. Ato kala mo. Monsieur Jabi. Oui, ça va alhamdoulillah. Télé kana sono sisa. Il va surprise du monde pas de bien. Surprise. Ok. Ah, mais surprise bien nommé na 500. T'es une bonne nouvelle de nous. D'accord. Non, mais dans poisson doye quoi. Y a pas de problème. Non, yani nga sey rek a feti dam ne donc maro. Non, je te fais confiance. D'accord, Jabi, mais na 100. Surprise do wale bulu. Ibe siga taw. Ibe ta la men, ame de chémore. Problème ta la. Et mais ego ko kéré ba wa famille là. Faut voir tigme. Ne ta wakati don yere la de. Parce que nous sommes kono ma de toriano. Mo to jini wakati don folo. D'accord, y a pas de problème. Donc comme ne rek na taka 600. Et yandi ga bogo quoi. Il y a qui to
bɛ da sɔgɔ i bɛ tile bila salon na et puis i bɛ hakili to n ka ɲɛgɛn na parce que ni e tɛ yɔrɔ ne ka ɲɛgɛn ninnu tɛ jɛ o i y'a faamu donc n'e tɛ yan ne ka ɲɛgɛn ninnu tɛ jɛ i bɛ n ka ɲɛgɛn bila propre la hali ni bɛ se ka yɔrɔ min nettoyer cogo min na i seko la yanni i ka taa yɔrɔ non an b'a kɛ siɲɛ wɛrɛ y'a mɛn. I t'i teliya ka taa yanni jabi ka presse i kɔrɔ i ka patron de don mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ n'an m'i bila ka bɔ baara la dɛ. O kuma fɔli dabila ne ka patron tɛ ne ka patron tɛ an ye baara de la ɲɔgɔn fɛ ne ka patron tɛ ne fila tɛ se ka kɛ n ka patron ye c'est mon ami Jabi n'est pas mon patron est-ce que i b'a faamu o fɔli dabila i ka mun fɔ Jabi tɛ ne ka patron ye e bɛ se k'a fɔ ko Jabi ye ne ka patron ye cogo di nous travaillons ensemble moi je l'aide dans ma société kɔnɔ moi je l'aide comment est-ce que il peut être mon patron est-ce que i bɛ k'a fɔ voilà i kana sigi nin kan tugun il faut plus dire ça Jabi n'est pas mon patron. Karim a ka ɲi sa a ta bani. Voilà yɔrɔ y'a fɔ. I b'a dɔn ha sabali sa i b'a dɔn Karim bɛna sisan ala tɛmɛ a yɔrɔ ma jan o. Walayi ne peresilen bɛ n kan ka taa ci dɔ de la. Ne ye faamuya sa tumanin dɔw la ka temps perdre ko dɔw la a nafa ka bon mɔgɔninfin ka ɲɛnɛmaya la kojugu. O ye tiɲɛ ye mais to ka taa nin ci la bani. Mais au moins e bɛ ka siran ne ɲɛ de wa. Ayi ne tɛ ka siri ɲɛ mais n ko ne terikɛ de ka madame ye ne kɔni b'a dɔn dɔrɔn e man ka siran ne ɲɛ. ayi walayi n tɛ ka siri ɲɛ mais komi ko n'a kɛcogo don ne yɛrɛ bɛ ci la a to don wɛrɛ n bɛ na. I kan ka taa ci min na hali n'a y'a sɔrɔ i ka perdre de b'a la problème foyi t'a la n bɛ jɔ n'a ye n b'a sara n b'o garanti quoi i k'a kɔnɔ dɔɔni dɔrɔn a ka na a ka fila fɔ c'est à dire e filɛ nin ye vraiment a ka di ne ye cogoya bɛɛ lajɛlen la e ka se ka kɛ ne terikɛ ka muso ye cogo min na. Ka di ne yɛrɛ ye koyi mais bi ta in o tɛna se ka kɛ bi genre ne tɛ fɛ ani ne n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi wa mais comme ne yɛrɛ preselen don a to ne ka taa n ka ci la siɲɛ wɛrɛ ne yɛrɛ bɛ na e ni ne ani Karimu an b'a sigi an bɛ baro kɛ tu vois. I yɔrɔ sansi dɔw bɛ yen olu tɛ sɔrɔ siɲɛ fila n'olu sɔrɔla wagati min na dɔrɔn a ka kan olu de ka kɛ quoi. Ayi déjà Karimu bɛ se sisan walayi e ka dun kɔfɛ Karimu dɔrɔn de kɔnɔ sa. I patiente ça hein et ami ça ami joli.